diɲɛ kɛlɛya tɔnba Nations Unies ale ka san o san sanjalajɛ ɲɛnajɛ a tako 74 na o kɛnɛ sigira New York yan nɔ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen na an bɛ don min na i ko bi New York kɛlen bɛ jamanatigiw masakɛw diɲɛ kungobaw olu ɲɛnabɔlibagaw olu fɔbagaw olu jabala ye nin tile 3 in kɔnɔna na kuma caman bɛna kɛ yan nɔ a daminɛna fɔlɔ kunun fɛn min ye Ameriki jamanatigi ye n'o ye président Trump ye ale kumana kosɛbɛ fɛn min ye wagati yɛlɛmaw ani fɛn min ye jihadimɔgɔw kɛlɛli ani sɔrɔ nasiraw a ye kuma caman fɔ k'i sara diɲɛ dɛmɛbagaw la a y'i sara diɲɛ masakɛw bɛɛ lajɛlen na ayiwa ali ma to kɔ bi n'o ye araba ye Mali jamanatigi président Ibrahim Boubacar Keita ale kan k'a ka kumakanw fɔ k'a sara diɲɛ dɛmɛbagaw la ani diɲɛ masakɛw la o fana kɔfɛ ka délégation bolo kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen boloda n'o bɛna kɛ Mali kan k'o kɛ Sahɛli kungow kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko waati in na Sahɛli marayɔrɔw a gannen don kosɛbɛ jihadimɔgɔw olu tɛ ka tɔ to mɔgɔw la fagali o kɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen taalan ye ayiwa Mali fana kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye Mali cɛmancɛ ye ka taa se fo a kɔrɔnfɛyan fanfɛla ma o fana ka kalan kosɛbɛ ayiwa président Ibrahim Boubacar Keita ɲɔgɔnyeba in boloda yaasa ka se ka hakilina falen-falenw kɛ nin taabolo ninnu kan n'o ye lakana o nasiraw ye u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ la cogoya min na ani cogoya jumɛn na sɔrɔ o bɛ se ka yiriwa fɛn min fana ye kɛnɛya ta sira ye o ye ko belebeleba ye farafinna jamanaw bolo ayiwa o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye jamanatigiw diɲɛ jamanatigiw bɛɛ lajɛlen ye olu musow ye ɲɔgɔn ye kɛnɛba dayɛlɛ kunungo ka kuma ka hakilinaw di musow ka kɛnɛya ko denmisɛnw ka kɛnɛya ko musow ka jiginni ko olu kan ka lasabati cogoya min na yaasa farafinna bɛ se ka kɛnɛya cogoya min na farafinna denw bɛ se ka kɛnɛya cogoya min na farafinna musow olu bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ka lakana ɲuman sɔrɔ ayiwa VOA Banbara ale ka mɔgɔw olu bɛ kɛnɛ kan yan nɔ fɛn min mana kɛ kunnafoni tɔw ye k'a daminɛ bi la ka taa se fo sini ma an bɛna o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ diɲɛ keleya tɔnba Nations Unies ale ka soba kɔnɔna na New York.